an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo don bi o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2023 ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye bi o tile 10 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1444 sanu dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wuladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na surasiya kalan bɛ kɛ soba min kɔnɔ la n'o ye Britani ye olu ye san 40 sɔrɔ o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo Ŋɔnibɛbugu Masina marabolo kɔnɔ na marifatigi dɔw taara kɛrɛnkɛrɛnnen na sugu kɔnɔ n'o ye jariwala tigilamaw ye Dibugu Sama ka taa ale sɔrɔ sugu la ka marifa ci a la o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na lakanabali a kɛrɛnkɛrɛnnen Bamakɔ kɔnɔ na Sibirido min ye Murabugukaw fɛ yen bandi dɔw ye marifa ci kɛrɛnkɛrɛnnen NBB baarakɛla dɔ la n'o ye Mamadu B Keta ye k'a bɔ na nin na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni mabaa bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔrɔ a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ na min ye Kolongo ale komini dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Togolonkura ye olu tun y'a yɛrɛ k'a fɔ dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen na k'a yɛrɛ k'a fɔ ko mugujugu taara dugu ka yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen na Togolonkura ani Sabula cɛ bɛlɛbilennin min bɛ yen mugujugu in n'o tun ye mini de ye jariwala tigilamaw kun taara don u ye wele bila lakanabaw ma k'olu tun y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna u ye don minnu bolo da olu ma se ka na ka bɛn n'o don si ye donsow tun b'a la ka mini ka se ka taa mɔni tigɛra ka bila k'a kɔlɔsi donsolakaw fɛ olu kɔni lakanabaa wele n'a yɛrɛ k'a fɔ lakanabaw kɔni olu ma na olu yɛrɛ tilala ka segin ka na u ka dugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko surasiw labɛnna k'u bɛ taa mini kɔni bɔ sibiri tɛmɛnen na u taara sɔrɔ jadewala tigilama u kɛla ka mini kelen ni k'a bɔ ka taa n'a ye sigidala maa caman ka fɔ la kuma ni fɛnw kɛra u bɛ kunnafoniw di u bɛ fɛn min fɔ hali bi senna teliya o ka fara ko ninnu kan n'o tɛ k'a dɔ bɛ dɔ la o de kama u bɛ wulikajɔ ta yɔrɔ caman ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma an bɛ dugawu kɛ fɛn min da kɛra an ka jamana na Ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ o kɛra kabini janvier kalo daminɛ na n'o kɛra wari baarakɛla 2 ka se k'u wele k'u don mobili kɔnɔ la u bɛ na taa wariko baara dɔ n'a fɔra k'a fɔ k'o b'u ni maa dɔ cɛ o kɔni senfɛ n'i y'a sɔrɔ a maa 2 bɛɛ lajɛlen su taara ye tiɲɛfala kungo kɔnɔ na o kɛra waati min na kunnafoni kun carilen n'i y'a sɔrɔ kunnafoni tɛmɛna k'a fɔ ko dɔw minɛna siganama dɔw ni kunnafoni tilala ka cari k'a fɔ k'olu tigilamaw fana k'olu tilala ka puruguto o kɔfɛ kunnafoni wɛrɛ carila tuguni k'a fɔ k'u minɛna somɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko nin kuma minnu ka nin filɛ k'a kɛlen bɛ kuma ye sanga ni waati bɛɛ kura de bɛ fɔ olu ye o tuma olu b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa yira fanga na a k'a lajɛ ka se ka nin ko ye ni ka yelen da ko ka o taama kun kan ka kɛ jumadon sokɔrɔjikaw fɛ yen kunnafoniw carila k'a fɔ k'a bɔra taama na k'a kɛ kunnafoni baro yɛrɛ n'o ye Sibirido ye wa ko yɛrɛ min kun na kɛ an baladan k'a fɔ waati selen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana maa ɲɛmaw marabolo ɲɛmakulu y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ye ko jama kɛ n'a ye k'a sɔrɔ kɛ autorisation k'o kɔni ma di a ko kɔnɔ olu tɛna jɛn n'a ko ye an baladan k'a fɔ o kɔni kɛra sɔnni k'a bɔ a ma maa caman ka fɔ la bi ko jamana maa ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ na jamakafo ɲɛmaya sira walima i ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaw ka wulikajɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka kɛ o tɛgɛrɛ bɛ fɔ k'o bɛɛ kunbɛn fɛn fɛn jama lajɛrɛ ye ni min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o da kɛra jamana marabaaw la nka ka se k'a fɔ an bɛ bɔ de k'a yira jɛma la jamana ɲɛmaw k'a f'u ye k'u timinanja hali bi u bɛ baara min na dɔ ka fara kan ko k'a fɔ ko bɛ bali k'o y'a damana ko ye yarabi n'i y'a sɔrɔ o ye Mali kɛ ɲɛta ye Ala k'an ta o sira fɛ n'an bɔra yen Britani ye o ye surasilaya kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na kabini i ka dɔn k'a fɔ surasi kabini denmisɛnninya yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa ka surasi kunbabaw an balana k'a fɔ olu bɛ bɔra n'o ye jalabatigiw ye o kɔni san 40 o dafara an ka jamana kɔnɔ na Mali b'a la cogo min na kalan na jamana wɛrɛw b'a la kɛrɛnkɛrɛnnen na kalan na yan o baara min kɛra min y'a ko ɲɛma dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ lieutenant Cheikh Damala ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. L'école créée là depuis 1980 mais sans 1981 a promotion fɔlɔ n'o kun ye écoleden cɛman 30 ye olu nana école in na donc an bɛ don min na komi bi école ye promotion min formé a ka ca ni promotion 40 ye o san 40 in fana kɔnɔ école ye yɛlɛma caman kɛ 1998 musomaninw fana ye nali daminɛ école in na 1994 min ye jamana wɛrɛw fana ka kalandenw ye olu fana ye nali daminɛ école in na n'a y'a jateminɛ pour que i ka na école in na f'i ka moyenne dɔ sɔrɔ 6e année la min ka ca ni 6 de moyenne ye i si kana se san 13 ma ani ka kɛ malien ni minnu bɛ fɛ ka concours kɛ Mali la yan nɔ
bon n'i nana école in fana na kalan sira dɔrɔn de bɛ yiri la i bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye bagi la an bɛ min ɲini écoledenw fɛ f'u ka mention assez bien sɔrɔ ou bien min ka ca n'o ye écoleden minnu b'o sɔrɔ u ka bagi kɔfɛ u bɛ kɛ sergent walasa u ka se k'u ka licence diplôme ɲini n'i ka licence diplôme sɔrɔ école minnu bɛ yen n'olu bɛ officier former i bɛ sɔrɔ ka bila ka taa école in bɛ mɔgɔw former walasa i ka kɛ sɔrɔdasi mais jago a tɛ ka kɛ sɔrɔdasi n ye condition minnu fɔ ka tɛmɛ o ye n'a jara minnu ye ka kɛ sɔrɔdasi mais n'i ko baara wɛrɛ de ka di ye ni école in minnu bɔra école in na bi mɔgɔ caman de b'a la minnu bɛ ka baara kɛ sira wɛrɛ la min tɛ sɔrɔdasiya ye n ye mention ko min fɔ hali bi dɔw bɛ mention sɔrɔ mais u bɛna fɔ k'olu tɛ sɔrɔdasiya fɛ mais n'u k'u bɛ sɔrɔdasiya fɛ dɔrɔn u bɛ kɛ sergent ye o kɔfɛ u bɛ taa kalanyɔrɔba ninnu na mais dɔw yɛrɛ b'a fɔ bon ne ye n ka bagi sɔrɔ mais n tɛ fɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye wajibi foyi t'u kan u ka kɛ sɔrɔdasi ye jamana minnu kɛlen don k'u ka danaya d'a kan n'u b'u ka denmisɛnninw mina ka na kalan kɛ yan jamana 11 bɔ ɲɔgɔn kɔ o jamana ninnu Afrique de l'Ouest b'a la an kɛrɛfɛ jamanaw ani Afrique centrale b'a la Afrique centrale kɔnɔ Camerounnaw bɛ yan Congo Brazzaville olu ka denmisɛnninw bɛ yan Gabonaw fana bɛ yan n'a nana Afrique de l'Ouest la Béninois bɛ yan Burkinabéw bɛ yan Ivoiriens bɛ yan Sénégalais bɛ yan Tchadiens bɛ yan Nigériens bɛ yan Togolais bɛ yan fo ka taa se jamana 11 ma bon ni jamana minnu fana filɛ an minnu bɛ yen n'a sɔrɔ Prytanée b'u fɛ yen an fana b'an ka écoledenw bila ka taa yen an bɛ tila ka encadreur dɔw da kan i n'a fɔ fana dɔw ka encadreur bɛ yan cogoya min na Guinéens fana bɛ yan transition président colonel Assimi Goïta ale bɔra yan ministre de la défense ale fana bɔra yan le ministre d'État ministre de l'administration territoriale ale fana bɔra yan CNT président ale fana bɔra yan o n'a ɲɔgɔnna caman an baloden k'a fɔ ni tun ye lieutenant Cheick Amala Balayira ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ kalanso in ala ka yakubaya mɔgɔ min jɔlen b'a la bi n'o ye faso ka ɲɛta ye ala k'o sabati n'an bɔra ye lakanabaliya hukumu kɔnɔna na Ŋɔnɛbugukaw fɛ yen wulikajɔ kɛra kunungo tun ye tarata o y'o sugu ye an baloden k'a fɔ donsokɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko Dibugukaw ka sama kabini kuma jan ani jadewala tigɛlamaw ta kɔni gɛlɛn bɛ sen nɔ ye pinbiri nɔ ye u y'a ka yɔrɔw k'olu jeni ka tila ka dɔgɔkɛ fa k'a ka minɛnw bɛɛ cɛ o kɔfɛ a yɛrɛla ka fɔ k'a ka yɔrɔ in bila a yɔrɔ in bila nka u n'a tabalilen kɔnɔ u bɛ k'a ɲini yɛrɛ de kunungo u taara ka t'u da ɲɛ Ŋɔnɛbugu sugu la o kɔni kɛra so ye n'u ye marifa ci a la a yɛrɛ tilala ka marifa bɔ ka marifa ci u kɔni ka kisɛ ma sɔrɔ nka k'a ye marifa ci fanga minnu tun b'a nɔfɛ u tilala k'u yɛrɛ ɲini ka taa k'u ka moto yɛrɛ to yen yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma Dibugu Sama yɛrɛ b'an bolo nin waati na e ye jɔn ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Sama Sama ka bɔ Dibugu Sama ke an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo jadewala tigɛlamaw taara marifa ci e la Ŋɔnɛbugu sugu la kunungo tiɲɛ don wa ala y'a kɛra kunungo sɔgɔ fana bɔra taa sugu la ne nana sɔrɔ u bɛ garabali yɔrɔ la yen u ye moto boli ka n'u dɔnnen ye u ye filakan fɔ dɔgɔ ko Onje Sama Jati o ko ne ye Sama ye bon kelen kɔfɛma o si ka marifa bɔ an gɛnɛ ka marifa ci kisɛ mana sɔrɔ ne yɛrɛ ka marifa ci o la o y'a ka moto fili ka boli ɲɛfɛma in kɔni u ma sɔn k'i dɔn u yer'u ka maa fɛn mɛ n'u n'a ma ni marifa ye u bɛɛ bɔra ka taa Ŋɔnɔ marakala fan fɛ f'u olu de kɛmɛ ne yɛrɛ u b'a fɛ ka ne yɛrɛ fa ni ne magara u ka maa kɛ na sa a bɛna fɔ de ko karisa ye fulaw fa ko marifa t'u bolo da don ta minnu k'u bɛna fa k'u de ye jadisi ye k'u bɛ kungo kɔnɔ ko ne ye mugu ci olu ka maa na fɔlɔ k'a sɔrɔ wallahi Abdulaye ne ma mugu ci u ka maa na hali ye namuŋɔnɔ na fɛn ngulumasara u ye mugu ci na kalaban ka bɛlɛkɛ dɔ minɛ ko o ye ne ye o bɛlɛkɛ mɛ sɔrɔ mɛ kalaban ka ngulumasara dɔ minɛ k'o ka taa ne ka yɔrɔ jira la bi ne da jamana in kan ne delila ka taa den fila jumɛn ka mugu cira ne ma mugu ci na wa n'u ye mugu ci ne b'a tura ni kisɛ minɛ a b'a ni kisɛ minɛ ni fɛn fɛn ne mugu ci na m'a tura a bolila ka don jama cira sugu kɔnɔ ɲina kun tɛ ka ne dan ne bɛ ka taa kuraba fɛ u bɛ ka taa kibɛba de ye sugu kɔnɔ ye bon ne ye marifa tigi taa sugu kɔnɔ ne kisɛ ma yɔrɔ jɔn dɔrɔn o bɛ k'a damana kungo ye ka tugu maa kɛ nɔfɛ taa ka taa ne dɔgɔ fa fɔ n ka so ka na n ka misiw cɛ u k'u bɛɛ yɛrɛ de ni nɔfɛ k'u b'a fɛ ka ne yɛrɛ fa n bɛ se k'a vocal ci ma i bɛ se k'a vocal jouer Ŋɔnɛbugu mara fana jadisi la cɛw maa minnu bɛ k'u sigi u ka so kɔnɔ k'a fɔ ko jadisi tɛ Ŋɔnɛbugu a bɛɛ kanu olu de jadisiw dɛmɛ ɲɔgɔn ye an b'a tugu bɛɛ dɔn a dɔw yɛrɛ bɛ masina yɛrɛ dugu kɔnɔ an b'u bɛɛ dɔn olu de bɛ kɛ ka jadisiw kɔrɔma don ka anw gɛlɛ kungokɔnɔmaa de tɛ se k'a to kungo kɔnɔ ka maa mara so o de tɛ se ka kɛ ni faama b'u wuli k'u dɔn u ka wuli k'u dɔn n'u ma wuli k'u dɔn baara in fulaw bɛɛ kan ka baara in ka kɛ cogo ne bamananw nana k'u bɛna kɛ ten ko laban laban a bɛ taa bɔ siyako la wa ala k'an kisi ma an t'o fɛ ni maa ma ye cɛnnikɛla hali ni ye bamananden ye fɛn ka fa balimaw bɛ nana fana n'i y'a ye a bɛ fɔ an k'a ɲini hakili kɔnɔ a bɛɛ tun ye an t'a fɛ ka na don ko wɛrɛ kɔnɔ n'o k'a fɔ a siran an siran dɛ o kunungo k'e ta in kɔfɛ k'u taara ɲɔgɔn wa ne ta in kelen kɔfɛ yɛrɛ u taara ɲɔgɔn ka taa sugudenw minɛ k'u tɛ tugu dugura ko donsow bɛɛ ka farala kan ko ni morimaw ne bɛna gɛn ka bɔ Ŋɔnɛbugu mara la ko bɛnkan m'u minɛ Ŋɔnɛbugu cɛ ko bɛnkan bɛ wuli parce que ko bɛnkan ko nin y'a wulilen k'u de bɛna gɛn ka bɔ an ka jamana na ko n nana Ŋɔnɛbugu ko ne bɛna tɔɔrɔ de wuli ka se Ŋɔnɛbugukaw ma ko Ŋɔnɛbugukaw kana gɛn u y'o fɔ Moriba ye telefɔni na danda Moriba de y'an ka karamɔgɔ ye Monte olu ye kumakan mun fɔ o bɛɛ vocal bɛ mun ya gɛlɛya foyi tɛ n'u ko ne donso ye ko fɔ ne ka taa n ka marifa d'u ma o wara ka marifa ti d'u ma olu tɛ faama ye ni faama ko nana kala ka n ka marifa de n bɛ se k'a den ne ka taa n ka marifa d'u ma ne tɔgɔ bɛ jɛnɛ mun ala ne ni d'u ma o ye ala ka kɛ maa ma jadi sera n'i y'a fisa bɛɛ fari n'a bɛɛ ba dɔn an bɛ wula ɲɔgɔn ka mɔ ɲɔgɔn kan n'u b'u mun kɛ u k'o kɛ n'u y'a kɛnɛma kɔrɔ n'u m'a kɛnɛda kɔrɔ hali sini n'u ko an k'a dabila an k'a dabila hali sini n'u ko an k'a kɛ an m'a kɛ u dama ɲɔgɔn bɛ dugu kɔnɔ n'u ye ne ye dɔrɔn u b'u wele k'a f'u ye karisa ta to fɛnɛ a bɛɛ ta a bɛɛ ta n'o tɛ minnu nana fɛn mun tɔrɔ olu tɛ dɔn u n'a misiya dɔ de ɲininka o ko nin ye ne ye
kofama inde o de mugu tinna fofo mena sur alhamdulillah ala barka abda nen ni tan nundu nen ni ba ala blu ambalo den ka foni tun dibugu sama kanye ambe dugo ke jamana imbasina lafiya ala ka sabati ayeni di fo kamini kumaja ali bi wuliga jok kuma min be sena akabo kungala ka ke wuliga joye jamana de umusega lafiya to men ambe dugo ke ala ko akla oni ko lu sabati kamini kumaja yeni fo uga siga fo sigi senga siga fo kera so yoro chamana ni ya soro marfa blala al ni munum be nulu banenu olu be sega kelenga nu e siga fo welida do be olu be so marfa blama nya fo yi misala ko man tanapoya sigi senga masna uma dugo maula siga fo kera o mara chamangona na ka lafiya do yoro chamana ka kla ka sandro ani karandira sanga ufe ho conseil islamique du Mali o tara nyononga uta an yere tumbola o be wati konana kolosma do na kola o kan nyanda o hakla sigi senga sango bi basiki be sega na chokoma note a chamambe shuni clé ambe kule ga tegera bafo ka foko basiki kwani ko Mali famba la ile fe bi kwani jamana kwani kwa nywana la kana yoro te ka soro yoro chamamba be jare wala tirama wa sariya o de bisigi yoro chamamba be itega foi ka bi no lute o de gelai ambe dugo ke ala ka klin mandama namburai ambala daga fo jaga go kuma kono chalembe ufe ina famba fa chiko mina nasigila ka ufe unana odongo kana yira ka fo ku ka sumami ni ya soro nu kungo ku ka jaga misara o jaga ku ya me anwa kuna fonna ko ye nasigila ka foye ulu de kelembe ka tlaka sika kuma info anwe o de kama nyagli were o fara jaga ka do fara jaga ka utunya fo bora tan dugu ngona ye nga kwa kera moyen o be feme fo aka fara nyanga clé na be o bina no fegata ka wele blabi anga jamana maraba mani nanyo na chama yoro chamana ambika kuna funu di fiestra 120 na ambika du ire mati negajuru la uka fere de ke anga jamana kwa ni mbalo numbera gile mache ka bo katadi kado ka fo marfatigi do makulu e kado ka fo dine ko gelenti gela mawi wala makulu ka sede kama ko be ka be ka so ni ka gela do jamana kona na uka fere ka ni ku kumbe abaro kana seka yakba ambe dugo ke ala ka nga jamana ni ka kolosuma namburai sibiri do bo ko kona na kerane na muru abu ka ufe NBB o boisson takeda mbi na welu ko NBB o barakela no tuye Mamadou Beketaye ale taraka barayro la soni ziraka bita dumini nyini Canada ka mo ma burada ma be mutula bani dawde marfa dala ka singa fati aka mudu no fe ya saka pratique de ama abalma muso ni ya suru betali ke Kadijatu Keita lale bambolo ni watina Mohamed Samake nyingal kala e kuma mfofle ne to Kadijatu Keita sigilendo badla bugu Kadijatu Keita anya me ka foko bandi do bina ibalma ke do ka ako kala tugulide ne dogo ke to Mamadou Bey Keita abe barake NBB la murba bugu ale uka chef magazinier madola be yele sokoma madola be yele choufe samedi do ale tunganka yele 16h vers 15h30 à Borasso kata barayoro la matara barayoro la entre 20h 21h masi abora kabita dumuni de nyini kanadi aka équipe mogoma dumuni de konana na abora dro même pas quelques minutes drani bandi binan kala nunum bena sala la yana ka murba bugu gudro nasro ufleka balkala fudal nani ka faka kaka moto takata na sapeur pompier do be muruba bugu yere akelo ni hygiene yere ma janya nyona mo yere uto hygiene kona ka marfati kame donc ani kule kan lu bolla ka bo ayoro la ku sapeur pompier mo gono nu wele ka dese u molu soro atan lu be nak mam na wa soro jeli chama perdura ko andu sukun kame nendo femi kera agele yara ko sebe ma tagele ala bolo ne be munyini jamana nyamo fe ni jamana la kana ba ufe ni jamana de umbe parce que moko kelente se kan ko ingla be de ti fanga fara nyogon kan ni ko inka se kan nyini kanyedo c'est vrai bi akera aundela aun torolendo nti ala de la ka moko wera soro mais ni wuli make ka jo kan ni ko inkele abe moko wera soro de anduka ala de litoyi yoro me murba ko kona ere de la me abe kata bada la yoro flado kelembe gudro ndala me sinu flana mun jora obe kata bada santelala donc ale tumbe yenode ko ingera ni ke chogodela alodan ka foni tuye Kadijatu Keita ni tuye le kanye abalma kenya soro Mamadou Beketaye u ya faka soro shibe sambi sabani donina musukele an den fla de ba fe ambe dugo ke ni na nyone fa me ni wenen ke yarabe la ka fura ba kelina bala yele ka wuro nyema namburai amalodan ka fo sajula kerena na yira ka fo ko manga kuma yoro daw ni onje kerena na no yika do ka fo sanubo ale bara yoro kerena na barako do sinfe anga ministre mele ga bara nyesteme dugu yoro fe oni jini kurangoma no Seydou Lamine Traoré ale tara keneka ka tanya da keneka sira ay kuma mi fo ufle
fɛn mun kɛra ɲɔgɔn faamuyabaliya de don parce que sajola baarakɛlaw ani sajola société tigiw nin bɛɛ ka laɲini ye fɛn kelen de an bɛɛ ka laɲini ye mun ye sajola ka kɛ société ba ye baara ka k'a kɔnɔ baarakɛlaw ka baara kɛ bɛn kɔnɔ la baarakɛlaw ka tɔgɔja b'o la société ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka tɔgɔja b'o la mais a bɛ fɔ cogoya min na hali ɲi ni nɛn bɛ da kɔnɔ u bɛ kɛlɛ donc ɲɔgɔn faamuyabaliya nana mais a bɛ se ka kɛ dɔ fili la mais an nana an m'a ɲini an ko n'i bɛ i nana kɛlɛban na mɔgɔ min jo b'a la mɔgɔ min jo t'a la i t'a ɲini k'o dɔn mais sajola baarakɛlaw ka laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye mun ye o bɛn kelen tun don fɛn dɔw la ɲɔgɔn faamuyabaliya nana o kow ɲɛnabɔ cogoya la bon u kɔni an nana an y'a fɔ n ko k'a kɛ cogoya min na direction mɔgɔw sɔnn'o ma baarakɛlaw sɔnn'o ma an b'u bɛɛ fo u ka o faamuyali cogo ɲuman na an balodan ka fɔ ni tun ye ministre ka ɲɛ fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Mopti marabolo kɔnɔ na maa dɔ b'a hakili la di ko wulikɛjɔ min bɛ yen o kɛra ina jamana lakanabaaw ni donsolakaw ko n'olu fara ɲɔgɔn kan ko basigi k'o bɛ sababuya Modibo don a yɛrɛ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan jɔnni Modibo sɔrɔ Modibo an ye sanfɛle kɛ ɲɔna ye mugu ci ɲɔna an jenu ani furature sunu furabani ninnu donso sere o kɔnɔna na kana sisan ala kɛ ani donso ɲɔgɔn faamu min na an jɛra ka baara kɛ ka taa waati la kana sisan kɔni ani mali faamu ninnu la kana sisan min na ala ko caman an kun ye lafiya sɔrɔ yɛrɛ caman bɛ u donso ninnu nani a caman bɛ b'a sɔrɔ o ni jarisi ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ y'an jɛra ka donso ninnu minɛ ani faamu sera ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ hari min dogolen b'a cɛ la a caman bɛ bɔ kɛnɛ ma a bɛ nɔgɔya kan tan ɲɔgɔn o de ma kɛ mali ka lakana ka sɔrɔ a tɛ nɔgɔya ten ne kɔni min fɔ dɔrɔn donso ninnu ani faamu ninnu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tan o de ma kɛ an tɛ lafiya sɔrɔ aw ka yɔrɔ la yen nɔ donso ka gɛlɛya de sera mɔgɔw ma wa jadisu ka gɛlɛya de sera mɔgɔw ma a wala jadisu ka gɛlɛya de sera mɔgɔw ma tun bɛ mɔgɔ de minɛ ka taa faa daminɛna o de la bɛɛ ye marifa ta o de kama o de nana kɛlɛ daminɛna ye min bɛ donso yalaki a caman ye bagantigiw de donso ni faamu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn o de ye jamana sumaya an balodan ka fɔ ni tumuru jɔre ni tunyali kan ye a fɔra na bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya la k'o sabati n'an bɔra ye jɛkuluba min bɛ n'olu ka baara tɛ dɔrɛ dɛ ko bunadamadenw da la dumuni maaw ka se ka balo lafiya kɔnɔ la n'o ye vichère ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a kumatigi maa min ye Mariam Kone a ye kuma min fɔ an ka lamɛn an bɛ wagati min na sisan sumanw bɛɛ da gɛlɛyara u doublera fo ka tila k'u tripler foyi wɛrɛ t'o ye dunko juguya kɔ mali dunko juguya ma dabila an ka mali kura kɔni an ɲɛ tɛ mali kura la miliyariw de dira walasa nin gɛlɛya in ka ta ka bɔ an da la nka miliyariw dira a taara so a taara kungo wa an t'a dɔn fo président de la république yɛrɛ bɔra ka ka sɛmɛsɛmɛ foliw la a bɛ minnu kɛ san o san ka ɲɛsin maliyɛn ma a yɛrɛ bɔra a ye jɔnkala fa ko tiɲɛna ko wari bɔra ko wari dunna mɔgɔ bɛ k'a kɛ ko an ka muɲu ko parce que équipement de bɛ ka sa k'an ka muɲu ko parce que ko sɔrɔsi minɛnw bɛ ka sa ani sɔrɔsi minɛn ko tɛ ɲɔgɔn sira la dɛ malgré que sɔrɔsi minɛnw bɛ ka sa wari bɔra ko ka kɛ k'an lafiya wari tununa so ni kungo cɛ f'a ma ɲɛ président de la république yɛrɛ y'a fɔ ko wari tununa so ni kungo cɛ wa foyi ma tila ka taa bɔ a la an kɔni bɛ min ɲini faamaw fɛ yanni sunkalo wɛrɛ ka se u ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ a kana kɛ kɔrɔlen ta ɲɔgɔn ye n'o tɛ a jigilatigɛ bonyana maliyɛn sɛgɛnna n'an taara sunkalo la k'a bɛ kɛ kojugu ye an balodan ka fɔ ni tun ye Mariam Kone kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya o bɛna sira min fɛ ala kɛ nɔgɔya daw ni k'olu sabati n'an bɔra ye puni dɔ ani mali gouvernement olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wulikɛjɔ dɔw bɛ yen ka se ka bɔ nɔgɔ la k'o sabati o baara min kɛra ministre min an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔ nɔgɔ la sabatili ma n'o ministre Modibo Kone ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn nin ye programme belebeleba de natɔ ye an ka jamana kɔnɔ wariko dɔrɔn tɛ baara in fanba bɛna kɛ Banɲangara Mopti ani frontière ka taa Tomiya ani mɔgɔ ɲuman na la zone des 3 frontières baara in bɛna kɛ cogo di de parce que aw yɛrɛ b'a dɔn degun minnu bɛ jamana kɔnɔ sisan o degun ninnu fɛ an ka dugulamɔgɔ caman déplacera u déplacelen u yɛrɛ bɛ se activité minnu kɛ ka se ka vie o bɛɛ dabila la donc nin projet de bɛna na sisan ka na u dɛmɛ k'u réinstaller u ka se ka baara daminɛ k'u sigi u sigiyɔrɔ la tranquillement donc baara in ani sécurité climatique bɛ ɲɔgɔn na parce que u ka baara in bɛna kɛ sécurité kɔnɔ parce que armée fana bɛ o zone ninnu de la ka se ka o jamana ninnu protéger baara minnu b'a la jagomisɛnninw b'a la sɛnɛkɛw b'a la an ka activité traditionnelle b'a la kɛnɛyakow b'a la école kow b'a la donc fɛnba de don bon o kɔnɔna kɔnɔ an bɛ fana ye welewele kɛ ka se partenaire bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ se ka na don programme in kɔnɔ pour que a ka kɛ programme ba ye ka mali yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni degun bɛ yen bi an ka sigi kow la an ka se k'o baara k'o kɔnɔna na a kɔni bɛ daminɛ fɔlɔ Banɲangara ni Mopti mais je pense an bɛ fɛ ka sama ka na Segu région na ka na Kulikoro région na ani ka région du nord fana kɛ a senfɛ an balodan ka fɔ ni tun ye ministre ka ɲɛ fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye formation dɔ kɛra ni o ye lakɔkɔli dɔ baara dɔ sigira sen kan musolakaw
olu bɛ se ka kɛ cogo min na bɔ nɔgɔ la o sabatili a kɛra hukumu kɔnɔna la colonel Suleiman Sangare ka taa se Sayon Doumbia olu tun b'a kɛnɛ kan olu ye kuma min fɔ o filɛ. Musow ka dɔnniya ka dɔ fara a kan ka denmisɛnninw ka dɔnniya ka dɔ fara a kan cogo min na u bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin Mali ko na cogo min na ɲɛta bɛ se ka sɔrɔ donc an ye formation dɔ kɛ o projet kɔnɔ donc o formation de kun cɛtɔ filɛ nin ye ni séminaire ye n'o ye lajɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ projet nin na mɔgɔ mɔgɔ participer projet nin na an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ jamana wɛrɛw mɔgɔw yɛrɛ fana fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛɛ kan hakili fara ɲɔgɔn kan cogo min na musow ka ɲɛta o bɛ se ka sabati denmisɛnninw ka ɲɛta o bɛ se ka sabati. N'i y'a jateminɛ muso de ka ca Mali yɛrɛ kɔnɔ ni cɛ jateminɛli fɛn fɛn kɛra a yirala k'a fɔ fantanya fɛnɛ kɔnɔ Mali la a ka ca muso de la ni cɛ awa musomaninw fɛnɛ a ka ca u fan fɛ donc ni muso de ka ca ni fantan ka ca o la donc jamana bɛ fantanya jago la donc o hakili jagabaw bɛɛ y'a jateminɛ donc kalanw de bɛ kɛ ka mɔgɔw bilasira awa an bɛ se ka o corriger cogo min na n'i y'a jateminɛ musomanin ka kalanko u ka furu jɔnyako u ka baarako donc ani kɛlɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na. An balona k'a fɔ ni tun ye kɛrɛnkɛrɛnnena colonel Suleiman Sangare ani Sayon Doumbia ni tun y'olu kɛ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔ na dabɔlen bɛ bɔ nɔgɔ la min kɛ ma Ala k'o sabati n'an bɔra ye Sena Mali n'o ye ka dɔn k'a fɔ jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu o ɲɛmaya so olu y'a yira k'a fɔ bi yɛrɛ ko kiiri dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ o ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ dɔ ye bi o bɛ tribunal kɔnɔ la k'o sɔrɔ u ka yɔrɔ dɔ Sugunikura ko ale fankelen kɔni an balona k'a fɔ k'u y'o feere waritigi dɔ ma o min kɛra ko kabini kumajan u tun bɛ wulikajɔw la nga u hakilila ko kɔrɔfɔ ye k'a banna k'a tigi kɛla ka wuli wa sɛbɛn dir'u ma bi ni Ala sɔnna u bɛ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ka kɔn o bɛɛ lajɛlen ɲɛ min ye Sena Mali yɛrɛ ɲɛmaa ye Abdoulaye Cissé ale ye kuma min fɔ o filɛ. Sugunikura n'i bɛna kɔti yɛlɛ i droite fɛ ka taa bila fo Banaba place la k'u y'a feere a ma a nana a ye papier d'an ka mɔgɔ ma ko 6 mois b'u bolo k'u ka wuli an taara tribunal commune de tribunal la olu y'a yira k'a fɔ olu tɛ se ka u da don nin na a ye appel kɛ ka taa cour d'appel la cour d'appel fana ye commune de ta in kelen de répété yen tuguni o gɔrɔsiw bɛɛ bɔra ka da an ma an bɛ bali mun na le 23 a ka isew nana o ma dan yɔrɔ kɔrɔ la dɛ o taara fo Jema place fan fɛ ka convocation du bɛɛ ma k'a fɔ ko u bɛɛ welelen don commune de tribunal la min y'a étonné commune de an bɔra ye fɔlɔ après a ye appel kɛ cour d'appel la an labana ka taa yen nɔ o gɔrɔsiw bɛɛ b'an bolo o taara ani mɛni mɔgɔw taara sanfɛla bɛɛ fara kan ko bɛnkan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ le 22 octobre 2022 Sugunikura yɛlɛmɛna 77 après 46 ans ko wa ko Sugunikura morcellement ko fɛngɛra ka sɔrɔ k'a feere ale ma mairie du district fɛ a donni bɛɛ ne premier adjoint wele kɔnɔ k'olu t'a kalama n ka ka signature b'a la k'u t'a kalama n ko problème t'a la mɔgɔ bɛ taa papier d'i ma o taara papier d'a ma bolo ni bolo n'o ye jɔnni ye a man wele sufɛ n y'a wele a k'a bɛ réunion dɔ la ko n'a tilala saka bin wele a man wele bi an bɛ appel lancer autorités ma vraiment nunu mɔgɔ sugu Mali mago b'a ka hɔrɔnya n'a ka hadamadenya n'a danbe min na nunu ni place man kan mairie kɔnɔ wallahi nunu ni mairie ba man kan ni min filɛ ne bi ni place na mɔgɔ min bɛ don ka bɔ la min bɛ don ka mobili ta ka bɔ ani minnu bɛ ka fɛrɛ ka yɔrɔ la n'i y'a mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ta ye mɔgɔ 5000 la o 5000 personnes c'est à dire o ka wuli o ka taa fight la olu ka taa chômage la an bɛ ka baara ɲini ka di mɔgɔw ma ninnu ka taa chômage la ni mɔgɔ kelen a ka se k'a place sɔrɔ k'a k'a denw ka tiɲɛ ye minnu bɛ place olu ka taa sa ji sanfɛ ou bien minnu bɛ place olu ka taa sa cɛncɛn sanfɛ mais ale denw ka kɛ milliardaire ye ale ni min y'a feere a ma est ce que jamana in kɔnɔ ninnu ka kan ka to yen wa mercredi de y'a jugement ye commune de la ni Ala ma basi kɛ an bɛ Mali justice fana lajɛ u bɛna min fɔ a la sugu tɛ yɔrɔ feereta ye n b'a fɔ autorité u ka réagir nin na yanni jama kan kɛɲɛ u ka bɔ parce que i sigi min sigilen don dingɛso da la o tɛ se ka mɛn sigi la dɛ an k'u ka sigi san joli ka na bila bi la yanni mairie b'a man jan dɛ u bɛ se ka taa dɛ u bɛ se ka bɔ bi ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ mais mɔgɔ dɔ de bɛ k'u kunbɛn o la o kana kɛ mais n'an sɛgɛnna don min o don an seko t'a la an b'u labila parce que mun na trop c'est trop. an balona k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé ni tun y'ale kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ la bi n'u bɔra siratigiw ɲɛkɔrɔ fɛn fɛn ma bɔ la kunnafoni nataw la an b'olu bɛɛ leli pratique la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra ye ni ma don dɔ sɔgɔmada to ye don dɔ wuladatigi ɲɛna min ye député Mamadu Jara Suba ale ka musokɔrɔba n'o tun ye Fatumata Sanogo Masar Mani ale wele karido sufɛla fɛ n'an ka ma ko ntɛnɛnsiw ka dugu jɛ ntɛnɛn na a janajaw bɛɛ lajɛlen taara kɛ masigi o kɛnɛ kan an ka jamana maa ɲɛmaaw o m'u tɔ to Mali kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ jama bɔra yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔ la ka taa janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra ntɛnɛndo seli fana selilen kɔfɛ a kɛra jamaba minnu tun bɛ kɛnɛ kan o sen fɛ an ka wajulikɛla min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Mamadu Konate ale tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Mamadu Konate n ka baara bɛnnen don diinɛ lase ma
an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ an ka arajoso bɛɛ lajɛlen surtout n yɛrɛ ka arajo oxygène n bɛ aw fo a ka baara la ka waleɲuman dɔn jɛnajɛ in an bamuso Jarasuba bamuso aw ni Jarasuba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛnkɛya ani dɔgɔni kɔrɔya la n ye mɔgɔya de ye jɛnajɛ kɛnɛ kan Mali yɛrɛ mago bɛ min na tigitigi n y'o de ye jɛnajɛ kɛnɛ kan mɔgɔya e ye chrétien ye i ye mɔgɔ de ye ne ye silamɛ ye ne ye mɔgɔ de ye nin ye bolisɔnna ye mɔgɔ de don nafa sɔrɔ siraw la an ti tagabolo kelen ye mais an bɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ an fa adama ni an ba hawa ko nin na donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn kungo la bɛɛ an kanu bɛ don ɲɔgɔn na kulɔlikɛ min kelen f'i ye n'i t'a fɛ i ni mɔgɔw ka kɛlɛ fiyewu taa mɔgɔw kungo la hali ni ne ti e fɛ fiyewu kungo dɔ ye ne sɔrɔ e y'i ka bitigi datugu ka na o kungo la ne fɛ ne k'an kun ja ka e ye kɛlɛ min bɛ n kɔnɔ n b'a da k'a kana tigɛ ye ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement ye o de jira an na sisan parce que joyila gouverneur o bi yan commandant bi yan ka fara député caman kan mɔgɔya ti ka tɛmɛ o kan quoi donc degun min ye an sɔrɔ an ka degun kura an ma parce que hali ni anw ma wele anw bɛ na anw de ta don autorité minnu nana an ka doni tila an n'u cɛ bɛɛ ka dɔɔni ta a la o y'an ɲina an ka ba suko kɔ sɔrɔba in bolo 3 de tun b'a la a ye bolo kelen kɛ ka furuso jɔsi ka ɲa ka bolo kelen biri waledenw da la ka bolo kelen jɔ a denw na an bɛɛ ba de don an tɛ se ka foyi kɛ ni dugawu tɛ dugawu bi fɔlɔ e yɛrɛ la baara o baara bɛ yen ni bɛn t'a kɔnɔ a nafa ka dɔgɔ ala k'aw bɛn aw ka baara la e min ye sabara don ka n'a kɛnɛ kan ala ka barika don i la parce que barika ti don mɔgɔ la ka bɔ barikatigi kɔrɔ i t'o y'i ɲɛna Firawuna kun ye kafiri de mais barika kun b'a la o de la Musa ye san 40 k'a nɔfɛ Musa masa la o de kɛ Musa ye kira ye ala ka barika don i la vraiment ala ka jamana kisi ala ka jamana tanga ala ka hinɛ tagabaaw la ala ka yafa k'u ma ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul an balodan ka fɔ ni tun ye Mamadu Konate ye ale bɛ bɔ mara in kɔnɔ la bonyaba o taara ka da ale ka ko in kɔnɔ la an balodan ka fɔ Konate a y'a ka nisɔndiya yira an bɛɛ kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma da ser'olu ma a kɛra bonyaba ye kɛnɛ kan ye o kɔfɛ Jarasuba yɛrɛ jɛɲɔgɔnw politiki mɔgɔw ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya fama bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan tuma dɔw ye sira di o kuma bɛ daminɛ ni takɔrɔba ye ka bɔ Joyila ka taa se maa caman ma olu y'u ka sira di an k'u lamɛn. An ka gouverneur ba ale de y'an délégué ka bɔ Joyila a ko Alaji Takɔrɔba anw ba ɲuman ye ala y'a d'anw ma k'an ɲɛnajɛ k'an bɔ a la ala tilala k'an minɛ an na bi an b'a fɔ ala ni ce ba nin kɔ bɛɛ dusukun kan ka mun ne Muhamadu Jarasuba ka ɲi ne gouverneur b'a dɔn ni ala y'o ka musokɔrɔba minɛ a na a ye ba nin kɔ bɛɛ ka musokɔrɔba minɛ a na ni nin ɲɔgɔn na ala ka hɛrɛ kɛra cɛ o cɛ ka don ba nin kɔ yan ni Sayiba Maya a ŋaniya bi ye. Ne tɔgɔ Boubacar Touré RPM bureau national secrétaire politique do ɲɔnɔ section secrétaire général do radio cɛsiri directeur kɔrɔ do député kɔrɔ do IBK ka chef de cabinet kɔrɔ do ala ka baara sera an ba de ma n'o ye an baarakɛɲɔgɔn an teri ani an politiki kɛɲɔgɔn Mahamadu Jarasuba ala y'a ba ka kalifa minɛ a la an ko sudo in tɛ se ka kɛ ni RPM bureau national ka délégation mana ka na an sen jɔ an ba ka janaja la ka duwawu kɛ banbagatɔ ye nin de do taaɲɛ n b'i kɔ mɔgɔ si tɛ kɛ si ye ala ka limaniya caman di Mamadu Jarasuba n'a a balimaw bɛɛ ma ala ka hinɛ an ka tagabaga la. Honorable Issa Kulubali mais bɛɛ b'a fɔ ne ma ko Bafin ka bɔ Bankɔ Joyila région kɔnɔ an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ la an ka parti ɲɛmɔgɔw minnu nana an bɛ foli k'u bɛɛ la k'u bɛɛ ni ce u yɛrɛ ɲɛ adamaden n'i bɛ jama kungo kɛ n'i ta sera don min na ala barika o jama kelen fana bɛ fara kɛ k'i ta kɛ saya bɛ an bɛɛ ka bulonda la an bɛɛ ka sigi ni nin ko ni juru b'an bɛɛ la an bɛɛ bɛ taa kelen kelen ka kɛ komi an kun tɛ yan o minnu y'an kɔ an bɛ ala deli ala ka badadala dilali nɔgɔyaw ɲɛ n bɛ foli kɛ arajo yɛrɛ la arajo oxygène a lamɛnbaga minnu bɛ Mali fan bɛɛ arajo nin kɔni a bɛ lamɛn kosɛbɛ a bɛ kunnafoni min di an ma a bɛ mɔgɔw bɔ dibi la n'o ye Ablaye Kulubali. Ne tɔgɔ ye madame Mayiga Musokura Samake ne ye Joyila député an ka musokɔrɔba ɲuman an nan'o de ka janaja la masigi musokɔrɔba in kun ka ɲi kosɛbɛ a bɛ walidenw fɛ ne nana masigi yan musokɔrɔba in de b'a bɔ si dilan kan k'a di ne ma ne k'an da ka dilan kan a bɛ da dugu ma ne kɛrɛfɛ ne k'a ma ale de ye musokɔrɔba a tɛ sɔn diɲɛ kɔnɔ tellement que a bɛ Jarasuba fɛ a b'a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ fɛ ne kɔni foyi tɛ ne bolo bi dɔw don kɔ ni ala ye min kɛ o de ka ɲi a ye ɲuman fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ la ala k'a bɛɛ kɛ alijinɛ sara ye Jarasuba yɛrɛ min b'a kɔ yan nɔ a ye duwawu min ɲini a kɛra duwawu den ye an bɛ duwawu kɛ hali bi ala ko o sankɔrɔta di a yɛrɛ ma. Ne ye Yusufu Ayidara ka bɔ Masigi ni entrepreneur ye n bɛ ala tanto ka ala barika da ka tasibila kɛ ka taa an ka musokɔrɔba ɲuman ala ye min di dɔgɔya bi ni o ye an ka honorable Mamadu Jarasuba ale ba ye jɔ fɛn fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ dan ala ale ka donaba kɛ ni ala ka diɲɛ ye an b'o dusu kami kami kɔnɔ an bɛ ala deli a bɛ so min na bi ala k'a kɛ nɛɛma so ye ɲininkali minnu bɛna k'a la ala k'a nɛkun sabati
ka fara jɔn kunnandiw kan ala ko k'a k'ala bonya kosɔn ani silama fure bɛɛ lajɛlen ciba kani kosɔn sɔlɔ rasul an bɛ dugawu kɛ ala k'o dugawu minɛ ni tun ye kɛrɛnkɛrɛnnena jɛɲɔgɔnw kɛnɛ kan ye rpm ka biroba bokari tirita n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan maa caman minisiri caman tun bɛ kɛnɛ kan minisiri kɔrɔw ni bibi na minnu bɛ minisiriya la ka taa se CNT maaw ma nin bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛ kan ni k'u ka dusumakasa yira kɛnɛ kan u ni Jarasola ka jɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada nɔgɔya musokɔrɔba ye a yɛrɛ fatura ka si to sanji 80 ani sanji 9 na ala ka badabada nɔgɔya ye ka koto nɔgɔya yɛrɛ ye n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun bɛ bolo an b'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ taga wuranda nin y'a tile dama dama ye kunnafonidila dɔ ale fatura yaasa a ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ale ka saya kan baɲumankɛjɛkulu tɔn dɔ olu farala ɲɔgɔn kan ka wele bila wuranda ma ɲɛmɔgɔw ma k'u b'a fɛ k'u ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlen k'o sugandi maa min ma deli ka baara kɛ fɔlɔ gouvernement kɔnɔ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni cɛ in ka saya kan n'an bɔra yen an bɛ taga Algérie kunun tarata Algérie jamana ɲɛmaa ni Russie jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira tɛmɛna ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye Algérie jamana ɲɛmaa ale y'a yira Russie jamana ɲɛmaa na ko fɛn min ye mai kalo k'a b'a fɛ ko ka taga taama la Russie jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taga Éthiopie tɛnɛndenw cɛ marifatigi jɛkulu dɔw ye bingani wale ta ka ɲɛsin Chinois mɔgɔ 9 ma o bingani wale sababu la Chinois maa 1 o bɔnɛla a nin na kunnafoni in yɛrɛ bɔra Chinois ka lasigiden yɔrɔ la wa a tilala ka wele bila Chinois bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Éthiopie jamana kɔnɔna na k'u ka u kɔlɔsi u yɛrɛ la wa n'u y'a dɔn fɛnɛ ko kasara bɛ se k'u sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la Éthiopie dugu kɔnɔna na k'u ka wuli ka taa ka bɔ yen nɔ n'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso bingani wale fila kɛra Burkina Faso tilebi yanfan ani a Sahel yanfan kɔnɔna na o sababu la mɔgɔ 28 olu bɔnɛla o nin na ni b'a 28 na finitigila ka tan olu bina faso kuma bɔli kɛnɛ kan an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni tun ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ ni bina faso ko la ala ka badabada nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye an ka jamanaw ka fara jamana wɛrɛw kan kolosuma ni basigi a se masaramani ye ala k'o bɛɛ lajɛlen ala k'o sabati an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na